bi juma ye joué kalo tile 17 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati tɔgɔya la aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka kɔ kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ ni ye an ka bi juma kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamana kɔnɔden minnu sigilen bɛ kɔ kan olu tɔgɔla kɛnɛ Forum International de la Diaspora o tako filanan sigira an ka faba kɔnɔna na CICB la ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa bolo Général de division Abdoulaye Maiga an ka jamana kuntigi Général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔ la min senfɛ fɛn min ye nin tunkarake kofɔlen ninnu ye olu ye baara minnu kɛ fo ka taa se u ka laɲini ye baara minnu waleyali an ka jamana kɔnɔna na da donna olu la ni kɛnɛ kofɔlen kan o siratigɛ la an ka jamana gouvernement ɲɛmaa Général de division Abdoulaye Maiga ale ye nin ma kofɔlen ninnu ladɔnniya k'a jira k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ faso ko la u ka dɔnniyaw fo ka taa se u hakilinaw ale ni u ka yɛrɛ di jamana ko la min senfɛ a y'a jira k'a fɔ an ka jamana kuntigi Général d'armée Assimi Goïta b'a fɛ ka nin ma kofɔlen ninnu bila jamana sɔrɔ yiriwali fo ka taa se adamadenya siraw sabatili baaraw olu ɲɛma min senfɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma u ka cɛsiri baaraw olu la. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana lakɔlɔsili ni lakanani baaraw ye état-major général des armées an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye faso jama ladɔnniya kunu joué kalo tile 16 san 2026 min senfɛ a b'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ Banbagaci wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ ka Jabali fo ka taa se Maaw duguma min senfɛ u ye dankari kɛ Banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la Jabali joué kalo tile 15 tɛmɛnen san 2026 o siratigɛ la joué kalo tile 16 san 2026 a jirala k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka taa bɔ Banbagaci wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ ka Maaw min senfɛ u ye dankari kɛ nin ma kofɔlen ninnu na fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu ma état-major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Ka sanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ Bandaw ale ye masuyala maa 6 minɛli janfa ale ni jamana ɲagamini na ni u ka kiiritigɛw olu tun bolodara ka bɛn joué kalo tile 14 tɛmɛnen ma san 2026 a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu ka kiiritigɛw olu bilala tɛnɛ natɔ la joué kalo tile 20 san 2026 k'a sabu kɛ Sumaila Bagayogo ni ale ye seereyabaga ye ale ma se ka nin kɛnɛ kofɔlen o lasɔrɔ k'a d'a kan ale tun bɛ voyage la jamana kɔ kan ni o kɛra sababu ye fɛn min ye nin ma kofɔlen ninnu ka kiiritigɛw ye olu bilala tɛnɛ natɔ la joué kalo tile 20 san 2026 walasa ka bingani wale ni yurugu kɛlɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ yirimajɔ polisiw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ siganama 2 olu kan min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa fɔlɔ ni ale si bɛ san 36 la ale kɛra sababu ye ni ka bingani wale ta k'a ɲɛsin maa dɔ ma min senfɛ ni ma kofɔlen ale jogina kosɛbɛ o de siratigɛ la yirimajɔ polisiw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ ni ma kofɔlen kan min senfɛ fɛn min ye marifa ye o sɔrɔla ni ma kofɔlen bolo o kɔfɛ u ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ musolaka dɔ ale kan ni sɔmi kɛra ni musolaka kofɔlen na k'a jira k'a fɔ a ye dankari kɛ a furu kɛ ale ka ɲɛnamaya la dalamankan senfɛ an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye ni ma kofɔlenw ye o bɛ kiiritigɛlamɔgɔw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛna da u kan. Bɔtarakɛ denyɛrɛni dɔ su kan kɔlɔn kɔnɔ Mayina kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Mayina commune na Lafiyabugu bɔtarakɛ denyɛrɛni dɔ ale su kan min senfɛ nin yɔrɔ kofɔlen sigibagaw ye wele bila lakana tigilamɔgɔw ma ni u ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na joona o siratigɛ la sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ sen na yaasa ka nin denyɛrɛni kofɔlen ale fili cogo dɔ kɔlɔn kɔnɔ.
fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la ta ko kan kibaru la Libi kɔgɔji kan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ dogodogo tungalatagaw ka kurun dɔ dafirila tarata don ni mɔgɔ 60 tun bɛ a kɔnɔ min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ maa 10 o de sera ka kisi ni maa kofɔlen ninnu cɛla fɛn min ye maa 50 ye olu tununnen don halisa a jirala k'a fɔ ni dogodogo tungalataga ninnu fanba tun ye faransiw olu de ye ni u tun b'a la ka laɲini ka taa Europe jamana ale kan. Tɛgɛda kɛra siganama 9 kan ka sabu kɛ affaire de prostitution en ligne ni o ye yɛrɛfeere bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ o de hukumu kɔnɔna Senegali tɛgɛda kɛra ni maa 9 kofɔlen ninnu kan min senfɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u ka baaraw tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bingani wale ale ni yɛrɛfeere fo ka taa se fɛn min ye sida banakisɛ ka olu lase mɔgɔw ma o de siratigɛla tɛgɛda kɛra ni maa kofɔlen ninnu kan min senfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu sigira sen kan ni ka sida bana ale ye maa 7 olu la an bɛ wagati min na iko sisan fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u bɛ Senegali kiri tigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛ na da u kan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wagati na ni ne bɛ dansigi an ka bi juma kunnafoni dile olu la aw kan bɛn kunnafoni dikuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakana ko ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.